foli kɛ ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan aw minnu matarafalen don Serifila Jabaramuso la sanga ani wagati aw bisimila kɛnɛya jamukan kɛnɛ kan jamukan min bɛna walawalali kɛ aw ye bana ani bana nacogoyaw la walasa ni aw an bɛ se k'an ka ɲɛnamaya kɛ kɛcogoya min na ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye o sira kan an ka bi kɛnɛya jamukan bɛna boli fɛn min kan o de bɛ tali kɛ drépanocytose don kɛrɛnkɛrɛnnen kan don min n'ale sugandira diɲɛseleke naani jamanaw fɛ ka ɲɛsin drépanocytose banakisɛ kɛlɛli ma. A bɛ kɛ sababu ɲuman ye ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye drépanocytose yɛrɛ ye mun ye ale min yɛrɛ kelen don bolo kɔfɛfɛn ye ka d'a kan mɔgɔ caman bɛ yen nɔ a lakodɔnnen tɛ olu fɛ. A sigira sen kan ka sanga ni juin kalo tile 19 ye san 2020 min n'a ɲɛnamayara diɲɛseleke naani jamanaw bɛɛ lajɛlen fɛ fo ka taa se Mali jamana ma. An ye fɛn minnu sɔrɔ a kɛnɛ kan an ka ɲɛ jɔ a sɔrɔliw na. Jelici bana tiɲɛna bana don min n'a dimi ka bon kosɛbɛ. A bɛ mɔgɔ hakɛ min minɛ an ka jamana kɔnɔ kɛmɛ sara la o bɛ t'i jɔ 12 la. Nka o bɛɛ n'a ta bana de don min ni faamuyaliba ma k'a kun kan. O de kama mɔgɔw ka jate ta kan kosɛbɛ. O de fɛnɛ b'a dɔn ni gɛlɛya mɔgɔw fɛ. Jolici bana nin ye bana kɔrɔ ye mais a fɔli ko jolici bana kuma dɔw la o b'a kɛ bana nanama ye mɔgɔw bolo. N'o tɛ jolici bana n'an ko drépanocytose tubabukan na o ye bana ye mun lakodɔnna kabini san 1910 san 1900 ni san 10. Donc ɲinan 2020 o ye bana in san 100 ani san 10 donc bana kura tɛ. Bana mun don tiɲɛna bana don ni dɔw ko bondala bana a bɛ caractériser ni fɛn 3 ye. Dimi bana don parce que ni bana ni n'a cunkan wulila a bɛ se ka dimi basigi mɔgɔw la. Bana mun don fana a bɛ jolikisɛ ci. Bana ni yɛrɛ a tɔgɔ gɛrɛkikan na drépanocytose ani cytose o kɔrɔ ko wɔlɔsɔ n'o ye drépanocytose ye cytose ye selule ye donc sababu dɔ de bɛna kɛ jolikisɛ normal ye korilen a bɛ korilen a bila ka kɛ wɔlɔsɔ ye walima namasa. Donc n'a y'o forme in ta a b'a ye forme normale mun perdu a tɛ jolikisɛ tɛ a ka durée de vie kuntala jan sɔrɔ donc a bɛ ci o bɛ na ni joli dɛsɛ. N y'a fɔ n k'a dɔnnen don ni dimi bana ye a dɔnnen don ni joli dɔgɔya ye n'o ye anémie ye. Sabanan bana in bɛ mɔgɔ minnu na u fari labilalen don banakisɛ dɔw ye n'an k'o ma ko susceptibilité aux infections. Donc o b'a yira k'a fɔ ko foroba bolociw bɛ kɛ denmisɛnninw na mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la boloci dɔw kan ka kɛ pour que ka se ka u ka infection ninnu o mada. Donc kumaba la nin de dɔnnen don a la dimi bana joli dɔgɔya bana parce que jolikisɛ bɛ ci ani susceptibilité aux infections mais bana mun don n y'a fɔ cogo min na tiɲɛna bana don bondala bana don o kɔrɔ ko i tɛna diɲɛna k'a sɔrɔ yan nɔ mais i n'a bɛ bange de pour que i ka kɛ jolici banabagatɔ ye f'i k'a sɔrɔ somɔgɔ 2 la voilà yɛlɛmani bana tɛ mais a bɛ sɔrɔ somɔgɔw de fɛ. Jolici bana ye bana min ye bana dɔnnen tɛ kosɛbɛ an ka jamanaw kɔnɔ yan mais a jolici bana in a kɔlɔlɔ ka bon kojugu a fɔ de ma tubabukan na ko problème de santé publique parce que jolici bana in yɛrɛ taamasiyɛn ba yɛrɛ min o ye dimi de ye. Dimi ba de bɛ nin banabaatɔ ninnu kan u kolow b'u dimi wa a bɛ fɔ min fana ma infection microbe o fana bɛ se nin mɔgɔ ninnu ma kojugu o ka teli ka s'u ma. O bɔlen kɔ a la kɔfɛ a jolici bana in a bɛ se ka kɔlɔlɔ lase adamaden ninnu ma a bɛ se ka lase organe bɛɛ ma fɛn fɛn ma organe a bɛ se ka kɛ fogofogo ye a bɛ se ka kɛ biɲɛ ye a bɛ se ka kɛ donc a bana in ko ka ca kojugu mais bana in yɛrɛ bɛ lasɔrɔ a fɔ ko maladie héréditaire génétique donc a tɛ komi infection tɔw bɛ sɔrɔ cogo min i b'a fɔ an bɛ coronavirus in bɛ taa cogo min ale bɛ bɔ bangebagaw de la n'a taamasiyɛn bɛ fa la a taamasiyɛn bɛ ba la fa ni ba ka taamasiyɛn bɛ se ka se den ma k'a sɔrɔ olu yɛrɛ ka kɛnɛ donc olu 2 ka taamasiyɛn mana fara ɲɔgɔn kan u 2 mana ɲɔgɔn sɔrɔ den na den bɛ se ka bange n'a ye donc a bana in bɛ se jolikisɛ de ma o jolikisɛ kɔnɔna na fɛn dɔ de b'o kɔnɔ n'a fɔ a ma ko hémoglobine o de man ɲi o hémoglobine min de bɛ kɛ sababu ye ka taa fiɲɛ lase adamaden organe bɛɛ ma fɛn fɛn mana i zɛmɛ wo i biɲɛ wo ale de bɛ taa n'a bɛɛ ye
donc ni o baara dabila la ka sababu kɛ o hémoglobine nin tiɲɛna donc o de bɛ na ni kasara ye ni banabaatɔ ninnu bara. Ayiwa a taamasiyɛnw déjà den fitinin ni den bɛ wolo ni hémoglobine dɔ ye n y'a fɔ cogo min na hémoglobine normal ye hémoglobine A ye mais ni bana in sen fɛ a bɛ na ni yɛlɛma dɔ ye ka hémoglobine dɔ di ko hémoglobine S anglais la bana in tɔgɔ mun ye sickle cell ye o b'o o taamasiyɛn yira donc ni den bangena a bɛ protéger kalo fɔlɔw la a tɛ signe dɔw yira fo ka se kalo damadɔ ma généralement autour de 6 mois kalo 6 ɲɔgɔn a bɛ se ka kɛ den sen ni bolow bɛ tɔn an b'a fɔ o ma ko syndrome pied-main k'a sɔrɔ a ma ci fɛn na a bɛ dimi kɛ ni kɔrɔbaya bɛ kɛ den dɔw ta bɛ se ka kɛ ni kɔnɔdimi misɛnw ye den kɔrɔbaw walima mɔgɔkɔrɔbaw ta balikuw ta olu ta bɛ se ka kɛ ni kolodimi ye donc mɔgɔw b'a fɔ o de ma ka caya ko koloci mais an bɛ fɛ ka danfara don a ni bana wɛrɛw cɛ minnu bɛ dimi kɛ kolo la o de la an tɛ sɔn a koloci fɔli ma parce que n'i y'o fɔ dɔw hakili bɛ taa rhumatisme articulaire aigu la a dun n'o tɛ kelen ye nin ye jolilabana mun ye a tɛ fari fan to k'a ta kunkolo la fo ka taa se sen ma donc n ye minnu fɔ nin ye tantɔ kolodimi kɔnɔdimi walima syndrome pied-main ninnu o bɛ sɔmi kɛ bana in na o y'a signe dɔw ye minnu ye a cunkan yɔrɔ ye o ni sɔmi kɛra tantɔ ni joli sɛgɛsɛgɛ de bɛ kɛ pour que k'a dɔn k'a fɔ ko bana in b'i la o y'a cunkan yɔrɔ ye mais komi bana kuntalajan don si bana don donc kuma dɔw la a bɛ se ka kɛ a bɛ na ni complication wɛrɛ n'an k'olu ma complication chronique olu fana ye taamasiyɛn dɔw ye mun bɛ se k'a yira k'a fɔ ka sɔmi k'a fɔ nin don ka sɔrɔ ka taa sɛgɛsɛgɛli kɛ o dɔw ye a bɛ fiɲɛ bila kolotugudaw la n'an k'o ma ko ostéonécrose o bɛ se ka kɛ tɔgɔ fan fɛ a bɛ se ka kɛ kamankun na mais tɔgɔ ta ka ca a bɛ se ka joli kuntalajan dɔw bɔ mɔgɔ dɔw la an k'o ma ko ulcère de jambe kuma dɔw la o bɛ san ni san kɛ mɔgɔw bɛ kun wɛrɛw k'a la k'a sɔrɔ nin bana in don o fana y'a signe dɔw ye signe dɔw bɛ se ka k'a la mun ye joli dɔgɔya walima joli ci n'o bɛ ɲɛ kɛ nɛrɛ ye o bɛ se ka ye fɛn wɛrɛw la mais n'i y'o ye nin bana in na mɔgɔ minnu na ani dimi nin fana ka kɛ a ka sɔmi kɛ déjà pour que i ka taa sɛgɛsɛgɛli kɛ parce que bana in a mankutu cayara k'a fɔ ko n'a bɛ mɔgɔ minnu na a tigilamɔgɔw tɛ sijan sɔrɔ mais a dɔnna k'a fɔ n'i y'a dɔn joona ka furakɛli don ba la cunkan bɛ yen cunkan tɛ e ni dɔgɔtɔrɔ man ka tunu ɲɔgɔn na pour que ka to ka kɔlɔsili kɛ goloba ninnu kana na kɔfɛ o b'a to a tigilamɔgɔw b'a ka mɔgɔya kɛ ni bana in ye ka sijan sɔrɔ. Drépanocytose ye bana ye bana min ni a bɛ se ka sɔrɔ mansa filaw fɛ ni dɔw k'a ma ko tiɲɛnabana don walasa a ka den sɔrɔ fo k'a sɔrɔ a taamasiyɛn yelen don mansa filaw bɛɛ lajɛlen na a ka ca la olu bɛ se ka drépanocytose banakisɛ sɔrɔ wa kɔlɔlɔ camanw de b'a la min n'a bɛ se ka kɛ gɛlɛya ye ka ɲɛsin drépanocytose bana tigilamɔgɔw ma walasa aw ka faamuyali sɔrɔ hali bi an ka ɲɛjɔ o gɛlɛyaw la. Cakɛdaba min bɛ yen nɔ n'o ka baaraw ɲɛsinnen don jelici bana kɛlɛli ma ka fara jɛkulu kan min n'a sigira walasa ka jelici bana kɛlɛ u ka wulikajɔ kɔmatigɛ su ka fara tile kan walasa a bana in bɛ se ka faamuya ni ka dɔ b'a kɔlɔlɔw la a dimiw bɛ gɛlɛya ka se hakɛ dɔw ma kuma dɔw la a tɛ taa f'a tigi ka lada kɛnɛyaso la o min bɛ gɛlɛya caman lase u ma u ka ɲɛnamaya kɔnɔ. N ye kɔlɔlɔ mun fɔ o dɔ ye n ye complication chronique minnu fɔ nin ye n'o ye tɔgɔ ta ostéonécrose ale ni ulcère de jambe dɔw fana bɛ kɛ mɔgɔw hakili tɛ minnu ye k'a fɔ ko nin bana o de y'a to a kolocilama in faamuyali tɛ se ka k'o la parce que n'i y'a fɔ ko kolo tɛ fan mun na n'a nana fiɲɛ bila o yɔrɔ la e hakili t'a ye k'a fɔ ko bɛ en rapport avec ça dɔw ye cɛmanw fɛ yen nɔ a bɛ se ka kɛ cɛman fitinin komi a bɛ se ka kɛ cɛman baliku a bɛ hakɛ to a bɛ se ka cɛya wuli a yɛrɛ ma k'a sɔrɔ fɛn wɛrɛ ma na a tigilamɔgɔ hakili la n'o ma furakɛ cunkan na n'a ye heure damadɔ bɔ a bɛ se ka fiɲɛ don a ka mɔgɔya la bana ni a bɛ se ka jouer ɲɛ kan n'i ye kɔlɔlɔ fɔ o y'a kɔlɔlɔ dɔ ye an b'a fɔ o ma ko rétinopathie kuma dɔw la mɔgɔ minnu ɲɛna k'a fɔ ko nin ye kololabana ye k'a ni ɲɛ tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la n'i m'a dɔn a kuma na ka taa kunbɛli kɛ a bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ ye alors que ni a tigilamɔgɔ ni dɔgɔtɔrɔ bɛ ɲɔgɔn ye wagati ni wagati surveillance dɔw ye k'a dɔn k'a fɔ
a bɛ se ka jouer yɔrɔ minnu bɛɛ kan ka lajɛli kɛ est ce que a bɛ ka se o yɔrɔw ma a bɛ ka fiɲɛ bila o la walima n'a a dɔnna a ka jɔ a yɔrɔ la k'a lasegin kɔ walima k'a jɔ a yɔrɔ la kɔlɔlɔ dɔ ye denmisɛnninw fɛ yen nɔ a bɛ fɛn dɔ kɛ an ko ma ko accident vasculaire cérébral n'i y'o fɔ mɔgɔ caman bɛ o dɔn mun na o ye mɔgɔkɔrɔbaw fɛ yen nɔ tension tɔ par exemple u b'a fɔ ko n'o tension y'a tigi bin k'a fari fankelen sa o dun bɛ se ka kɛ ni bana in na parce que ni joli ma boli ka ɲɛ kunkolo sɛmɛ na a bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ dɔ ye donc mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko jolilabana de don farikolo fan tɛ ka ta kunkolo la fo sen na bana in bɛ fɛn mun to mɔgɔw kana bila u la k'a fɔ ko ni cunkan dɔrɔn de kɛra ni dɔgɔtɔrɔ kan ka ɲɔgɔn ye wagati ni wagati ni dɔgɔtɔrɔ bɛ ɲɔgɔn ye mun na parce que a tigilamɔgɔ ni dɔgɔtɔrɔ man ka tigɛ ɲɔgɔn na cunkan furaw bɛ yen nɔ mais u bɛ u ka mɔgɔya kɛ ni fura tali ye kalo kalo u bɛ fura dɔw ta tile damadɔw la a ka kan u ni dɔgɔtɔrɔ kana tunu ɲɔgɔn na pour que ka kɔlɔlɔ ninnu kunbɛn alors kunbɛnli n y'a fɔ cogo min na bana in tɛ bana sɔrɔ ta ye diɲɛ na n'an ko ma ko maladie acquise tiɲɛna bana de don ça veut dire que i b'a sɔrɔ i somɔgɔ fila de fɛ den tɛ se ka kɛ jolici banabagatɔ ye n'i ma a ta somɔgɔ fila la tamasiyɛn bɛ se ka ta somɔgɔ fan kelen na k'a ta fan kelen na den bɛ dilan kuma bɛɛ ni tilancɛ fa tilancɛ ba donc kunbɛnli in ye mun ye o ye k'a dɔn population yɛrɛ kɔnɔ mɔgɔw k'a dɔn n'a sɔrɔ bana in t'u la n'a tamasiyɛn b'u la u k'a dɔn k'a fɔ olu bɛ se ka den sɔrɔ mun bɛ kɛ banabagatɔ ye donc furuɲɔgɔn fila mana dɔn k'a fɔ ko tamasiyɛn bɔ olu fila bɛɛ la ça veut dire que risque bɛ yen nɔ u ka den banabagatɔ sɔrɔ kunbɛnli in fanba ye o de ye an b'a fɔ ma ko prévention primaire n'o tɛ mɔgɔ min dɔnna banabagatɔ o t'a ye a ka golobɔw bɛ se ka kunbɛn cogo min na walima complication bɛ kunbɛn mais kunbɛnli fan fɔlɔ o ye population bɛɛ kelen kelen k'a ka statut dɔn wa o laɲini ye a ka dɔn denmisɛnnin kunda parce que caman bɛ a boloda ni furu kun bɔra tuma min na ɔ dɔgɔtɔrɔ tɛ yen nɔ furu bali kama u bɛ furu kɛ après nin ko in bɛna bɔ a la a dun a tɔɔrɔya bɛ yen degun bɛ yen dimi na cogo min na degun bɛ yen furakɛli la mais degun bɛ yen musaka fana ta fan fɛ mɔgɔ min b'a dɔn an ka jamanaw ye tɛ boloselen ye musaka ta yɔrɔ la. ne ye jolici banabagatɔ dɔ ye jolici bana in bɛ ne na depuis n ka dɔgɔ depuis n fitinin n b'a fɔ mɔgɔw ye jolici bana in a tɛ yɛlɛma mɔgɔ fɛ mais a bɛ sɔrɔ bangebaga kunda de donc an balimaw ka hakili t'o la kosɛbɛ kosɛbɛ dɔgɔtɔrɔw kɛlen don ka moyen bɛɛ kɛ sisan pour que mɔgɔw bɛ se ka tanga mais o n'a ta bɛɛ a bɛ komi an balimaw ma o yɔrɔnin faamuya kosɛbɛ kosɛbɛ jolici bana in a bɛ ɲɛfɔ arajow la a bɛ bɔ telew la conférencew bɛ k'a la message bɛ bila n bɛ se k'a fɔ diɲɛ don o don kunnafoni di sira dɔ fɛ mais o bɛɛ la mɔgɔw tɛ k'a matarafa kosɛbɛ kɛlɛtigɛ tɛ kiritigɛli tɛ surtout ne balima fulaw ani maraka ni surakaw an ka jateminɛ an ka balima furu yɔrɔw la ne yɛrɛ bɛ se k'a fɔ ne ye o victime dɔ ye bari ne b'o sira kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ sɔrɔ balima furu sira surunw de fɛ n'a bɛ e la sisan e mana furu dɔ wɛrɛ ma a bɛ min joli la wajibi a bɛ i denw sɔrɔ ne kɔni ne de kɛra an ka du ta ye puisque a bɛ bɛɛ la mais ne kelen de ta juguyara mais ala barika la n bɛ ala fo k'a barika da ne sera ka furu kɛ ka denw fana sɔrɔ an ye denw ka tesiw kɛ ala barika la a tɛ denw na porteur sain don mais min bɛ lase fana ni porteur sain don n'u furula mɔgɔ wɛrɛ ma tuguni a sin bɛ min joli la a bɛ se ka kɛ u den dɔ bɛ sɛgɛn bana in dimi bɛ cogo min na bana in juguya bɛ cogo min na bana in kasara bɛ cogo min na an t'a ɲini mɔgɔ fɛ a ka denmisɛnnin wɛrɛ sɔrɔ a tɛ fɔ k'a b'a ka diɲɛlatigɛ lanɔgɔ sa nka a bɛ sɔn ka dɔɔnin k'a la dɛ an bɛ ala fo k'a barika da ka CRLD fo k'a barika da n'i y'a ye ne yɛrɛ Mayimuna kun jɔlen don yan bi n sen kan ala ni CRLD barika bari Ponge dɔgɔtɔrɔw yɛrɛ ni ne kun sera yen kuma la o kun bɛ ne bolo minɛ ka yaala ni ne de ko su wulilen filɛ nin ye docteur Fane dɔlen filɛ a b'a kalama ne taara ne ye tile 7 kɛ Ponge réanimation na mɔgɔ si kun t'a dɔn ko ne bɛ balo mais min ala fo n b'a barika da ala ni dɔgɔtɔrɔw sababu an tɛ ɲinɛ dɔgɔtɔrɔw kɔ dɛ halisa ala k'u bolo m'u ka baara la ala k'u kɛnɛ to an kɔrɔ halisa ala ka anw banabagatɔw yɛrɛ ala ka hakili ɲuman di anw yɛrɛ ma an bɛ se ka an yɛrɛ tanga cogo min na bari an ye banabagatɔ kulo gɛlɛnw de ye n b'a fɔ tuguni an ye banabagatɔ kulo gɛlɛnw de ye
n'an kɛnɛyara dɔrɔn an t'a dɔn an bɛ min kɛ an tɛ min kɛ tuguni fɛn bɛɛ dun tɛ ku an na fana kangari bɛ d'an ye ka dɛsɛ an tɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ an tɛ se ka taa yɔrɔ bɛɛ fana na an m'an hakili to o yɔrɔ la kosɛbɛ ka ɲɛmɔgɔba yɛrɛ fo n'o ye madame Tarawele Fatumata Kulubali ye a ka cɛsiri la a ka wulili la a n'a ka laseli la ale de b'an ɲɛ ni kunnafoni min bɛ a b'an bilasira halisa ala k'a mɛn an kɔrɔ ala k'a bolo mɛn a ka baara la ala k'an to ɲɔgɔn ye o de tun bɛ ne fɛ k'a lase jama ma. An bɛ aw ladɔniya k'a fɔ san o san Mali jamana kɔnɔ denmisɛnnin b'a 5 ka taa se b'a 6 ma olu de bɛ bange ka sɔrɔ jelicibana b'u la ni mansaw m'u hakili to u la ni u ka furakɛliw kɛ i n'a fɔ a ka kan togoya min na a ka ca la 100 sarala o denmisɛnnin ninnu cɛla 50 olu bɛ bɔnɛ u ni na yan'u si ka se san 5 ma. Walasa hali bi ka drépanocytose bana tigilamɔgɔw dɛmɛ n'u k'u kisi ka bɔ coronavirus banakisɛ tɔɔrɔ ma ka sanga ni nin don kɛrɛnkɛrɛnnenw ye u ye ladilikan caman kɛ ka ɲɛsin a bana tigilamɔgɔw ma u bɛ se ka minnu matarafa walasa k'u kisi ka bɔ nin bana in ma o dɔw ye bɛnsɛnya waleya matarafali ye waleya minnu n'olu laɲinina kɛnɛya tigilamɔgɔw fɛ ka fara jamana ɲɛmɔgɔw kan walasa aw ka faamuyali caman sɔrɔ an ka ɲɛjɔ o kunbɛcogow la. Nin tiɲɛna bana min filɛ nin n'a bɛ dankari kɛ jolikisɛ la ni k'a ci ka kɛ i n'a fɔ wɔlɔsɔ a dɔw la a bɛ se ka kɛ sababu ye ni ka joliko dɛsɛ se a bana tigilamɔgɔw ma dimi kɔtigɛbali wa u fari labilalen don banamisɛnnin caman ye. Maimuna bɔra k'a fɔ sisan k'an ka banabaatɔw ye banabaatɔ tulo gɛlɛnw ye tiɲɛ don o de la ladilikan kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ yen an bɛ min di u ma sanga ni waati o ladilikan fɔlɔ ye min ye u ka taabolo kɔrɔlenw na o de ye ka ji caman min sanga ni waati maakɔrɔba ka ji min ta tile kɔnɔ o ka se litiri 3 hakɛ la n'o tɛmɛna ka bɔ yen dumuni sanuma ani dumuni nafama o ka di an ka banabaatɔw ma farikolo ka sanuya sanga ani waati fɛn min ye sunɔgɔ ta fan ye o k'u jija ka heure 7 sɔrɔ su kɔnɔ sunɔgɔ la ayiwa fɛn min ye fana ka to yɔrɔ la yɔrɔ min ni fiɲɛ tɛ don ka bɔ kɛ yɔrɔ min na walima sisi bɛ yɔrɔ min na yɔrɔ koronenw an ka banabaatɔw man ka bila o la ni farikolo kalayara ka taa se fɔ sanga 38 ma wuli ka kɛ joona ka dɔgɔtɔrɔw sɛgɛrɛ kɔlɔsi ka kɛ ka jateminɛ kɛ sanga ni waati u sugunɛ cogoya ani ɲɛkisɛ cogoya la n'a yera k'a fɔ k'olu sawura yɛlɛmana ka olu kɛ nɛrɛ ye fɛrɛ ka kɛ joona ka wuli ka se n'u ye dɔgɔtɔrɔso la fɛn min ye farikolo ɲɛnajɛ dama tɛmɛnen ye an ka jolici banabaatɔw kan ka kisi o ma kosɛbɛ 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 ayiwa fini fɛn o fɛn min bɛ cɔri min bɛ kɛ sababu ye ka jolisira cɔri ni joli tɛ taama ka ɲɛ o man ka don an ka banabaatɔw kana baara kologɛrɛn dɔw bɛ yen mun bɛ mɔgɔ bila cogoya la i bɛ mɛn cogoya min na i n'a fɔ ka tile ban ka biri ka fininɔgɔ ko i n'a fɔ ka tile jɔli baara dɔ la i n'a fɔ ka sen kuru ka don ɲɔgɔn na ka mɛn o la nin bɛɛ lajɛlen ye fɛn ye fɛn min bɛ se ka kɛ sababu ye k'an ka banabaatɔw ka kirisiw wuli o de la an bɛ wele bila banabaatɔ kelen kelen bɛɛ ma bɛɛ k'i timinandiya o la ayiwa fiɲɛ min cilen don sisan n'o ye coronavirus ko ta ye an ka jamana ɲɛmaaw ye taabolo minnu fɔ an b'a ɲini an ka banabaatɔw n'u somɔgɔw n'u laminibaga bɛɛ fɛ bɛɛ k'o matarafa n'o de ye ka tɛgɛ 2 ko safunɛ la ji ni safunɛ la ka jɛ n'o de ye ka tɛgɛ 2 ko ji ni safunɛ la ka jɛ sanga ani waati ayiwa ni i ma o kɛ o k'a sɔrɔ gel hydroalcoolisé b'i bolo i bɛ se ka min kɛ i tɛgɛ la nka tɛgɛ 2 koli safunɛ ni ji la o de ɲɔgɔn tɛ taabolo dɔ fana bɛ yen an kan ka an yɛrɛ kisi o ma n'o de ye ka bolo maga ɲɛda ni nu ni da la sanga ni waati k'a sɔrɔ tɛgɛ 2 kolen tɛ an kana na o kɛ fiyewu ayiwa n'an bɛna tiso walima n'an bɛna sɔgɔsɔgɔ walima n'an yɛrɛ bɛna nu fiyɛ an k'an timinandiya o ka kɛ mouchoir la mouchoir min n'an bɛ tila la i kɔrɔ k'a bila ɲamaminɛ lasagonen kɔnɔ an b'a ɲini an ka maaw fɛ fana taa ni ka segin bɛ kɛ yɔrɔ minnu na mɔgɔw bɛ maga forobafɛn minnu na olu ka se ka lasanuya banakisɛ covid-19 banakisɛ ka faga ka bɔ olu la min ye ka taama ka taa maaw bara ye an ka lajɛ an ka caman b'o la hali ka don sotaramaw kɔnɔ ka don kariw kɔnɔ nin bɛɛ ye fɛn ye fɛn min bɛ se ka kɛ sababu ye ka banakisɛ walankata an b'a ɲini an ka banabaatɔw fɛ u ka to so o de y'a to centre ye numéro kɛrɛnkɛrɛnnen fana bila sen kan numéro min n'i ka drépanocytose crise wulila i bɛ se ka min wele o numéro de ye 72
06 05 66 72 fu ani wɔɔrɔ fu ani duuru 6 ani 6. donc n'i y'o wele i bɛ CRLD dɔgɔtɔrɔ dɔ sɔrɔ i bɛ lako ɲɛfɔ o ye a b'i bilasira. ayiwa an y'a ɲini an ka banabaatɔw fana fɛ tiɲɛ yɛrɛ la u k'u jija maa maa ni o bɛna don u bara o ka jija ka nun datugunan don o b'o tigi yɛrɛ kisi a bɛ a laminiw kisi n'an ka banabaatɔw fana bɛ bɔ u k'u nun datugu. ayiwa an y'a ɲini u fɛ fɛn kɛnɛ fɛn o fɛn min bɛ dun yiriden fɛn o fɛn min bɛ dun u ka eau de javel kɛ ji la k'u ko n'o ye ka jɛ ka sɔrɔ k'u sanango ka sɔrɔ ka o dun. nin ye ladilikan kɛrɛnkɛrɛnnen ye minnu kan ka di an ka jolici banabaatɔw ma covid-19 ko in waati la walasa an bɛɛ lajɛlen ka kisi covid-19 tɔɔrɔ ma. ne bɛ don a la donni min kama o b'a sɔrɔ a bɛ n bolo a bɛ village la u t'a ɲɛdɔn u bɛ 50 fa cɛncɛn na k'a da a kan mais hali o la a bɛ kule donc dɔw ko bonni don bɛɛ y'i ta fɔ n nana n'a ye ka sɔrɔ ka FC wele parce que ale de b'a ko kalama k'a fɔ ne den man kɛnɛ a ko an ka taa n'a ye Ponge an taara n'a ye u ka centre la u ye jelitaw kɛ yɔrɔ min na u y'a jira k'a fɔ a jugumanba de b'ale la. ayiwa kun min ye ne se yan bi parce que a ka kan denbatigi bɛɛ lajɛlen na an k'a ɲini k'a dɔn fɔlɔ bana in yɛrɛ ye min ye bana in bɛ diɲɛ fan bɛɛ surtout Mali fan bɛɛ a ka jugu burusi kɔnɔnaw yɛrɛ de la parce que bɛɛ b'i ta mara ko n ta ye bonni ye k'a sɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ bana in bɛ ɲini k'i den faga donc ne b'a la n den ninnu kosɔn a mɛnna ani walitaw kosɔn mais a mana wuli yɔrɔ yɔrɔ ka taa diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ la fo ni ne ma mɛn a ka di n ye n ka taa yɔrɔ la ka n yɛrɛ ka dusuma kasaya yira ka n ɲɔgɔnnaw fana wele a b'i den na a bɛ mɔgɔ wɛrɛ den na o i ka kibaruya teliman se a baara kɛbagaw ma k'a dɔn k'a tigi man ka mara so kɔnɔ a kan ka se dɔgɔtɔrɔso la ka taa joliko ɲɛɲini a bɛ lafiya furako tɛ gɛlɛya ka so la mais ne taara dɔgɔtɔrɔso wɛrɛw la e bɛ wari bɔ k'a bɔ e yɛrɛ t'a dɔn bana ye min ye i dɛsɛlen de bɛ se olu ma donc o de y'a to bi a don mana se san o san a bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la fo ni ne ma bɔ a kalama n tɛ a ka di n ye ka taa n sen jɔ ka tila ka kuma mɔgɔw fɛ minnu bɛ na ni image ninnu ye u k'a dɔn k'a fɔ k'a ka kan bɛɛ la u ka bana tɛ dɛ an bɛɛ lajɛlen ka bana ni bana bɛ denmisɛnnin kelen na surtout musoman kelen a bɛ dugu la a bɛ jamana la parce que muso de bɛ jamana jɔ a dun musolama ka ca a cɛlama ka ca ka tila hakilila di fana na an ka dɔn k'a fɔ ko n'a bɛ mɔgɔ min na ko kɔrɔ tɛ k'o ka bila kɛrɛfɛ o mɔgɔ bɛ kan ka ladon olu bɛ ladon ladonko ɲuman na ka hakilina ɲuman d'u ma k'u bɛrɛbɛrɛ k'an bɛɛ de kelen. Kasanga ne ɲinan san 2020 ye babuse min tara ka ɲɛsin drépanocytose don kɛrɛnkɛrɛnnen ma o de ye drépanocytose ale ni coronavirus banakisɛ ka d'a kan drépanocytose bana tigilamɔgɔw ye mɔgɔ minnu n'u farila bilalen don bana caman ye i n'a fɔ infection n'a ɲɔgɔnnaw o kama a kɛra ladilikan ye ka ɲɛsin jama bɛɛ lajɛlen ma walasa hali bi drépanocytose banakisɛ tigilamɔgɔw bɛ se ka kisi ka tanga cogoya min na ka bɔ coronavirus banakisɛ ma walasa aw ka faamuyali caman sɔrɔ an ka ɲɛjɔw sɔrɔliw na. Jan kan ka to jolici bana tigilamɔgɔw la jan ko an bɛ waatini min na i ko sisan n'o ye coronavirus banakisɛ waati ye o bɛɛ de kama u ka ɲinan babusen kɛra jolici bana ani covid-19. ne talen ka k'a ye a diyara n ye a bɛnna ma depuis n taara ka kɛ ambassadeur ye ni ne taara yɔrɔ o yɔrɔ la ne fana bɛ a dugu o jamana ne bɛ n ka filenin sigi k'a lajɛ ni mɔgɔw bɛna bana in faamuya ne yɛrɛ da kɔnɔ ne bɛ dɔnkilinin dɔ n y'o daw ye ne bɛ segin dɔnkili kan donc ne seginna dɔnkili kan ne b'a fɔ ne ma mɔgɔ diyagoya dɛ ni dɔrɔmɛ kelen de b'i bolo n'a bila ne bɛ taa di denmisɛnnin ninnu ma i yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ k'i yɛrɛ denw ni mɔdenw don laban dɔ jɔn di laban dɔ tɔɔrɔ ye yan tɛ tɔɔrɔ ye ko ne kan bɛ masakɛbaw ma diɲɛ kɔnɔ masakɛbaw yo a ye janto banabagatɔw la kana ɲina fantanfɛla kɔ tɔɔrɔ ye yan tɛ tɔɔrɔ ye donc n'o kɛra i yɛrɛ b'a ye a bɛ mɔgɔw bila yɔrɔ min na a bɛ sin k'a ye ten komi banabagatɔ b'olu ɲɛkɔrɔ donc an bɛɛ lajɛlen jɔyɔrɔ bɛɛ ni gɛlɛya nana jamana kɔnɔ bɛɛ lajɛlen jɔyɔrɔ b'a la ne ye dɔnkilidala ye ne ka se ye nin de ye k'a fɔ diɲɛ ye e ye baara wɛrɛ kɛbaga ye e ta ye k'a ɲɛfɔ bana dɔ bɛ ka fɔ a bɛ nin yɔrɔ in na ni ne bɛ taga ka taa ka tila ka fara
télé mɔgɔw ni radio mɔgɔw ni journaux kan o de b'an dɛmɛ donc vraiment mɔgɔw ka bana in u k'u sigi k'a lamɛn n'u y'a lamɛn fana an k'a lasese ɲɔgɔn ma an ka denmisɛnnin ninnu fana dɛmɛ a minnu b'a baara la k'u cɛsirilen don a la k'olu fana dɛmɛ n'an ka hakilina ye k'u dɛmɛ n'an ka fɔn ye hakilina ani seko ani damayira. Anw ni Amilidi ye jɛ daminɛ a mɛnna an ye projet dɔ sigi sen kan drépanocytose kɛlɛli kama jolici bana in kɛlɛli kama depuis 2014 n'an ye a édition 7nan ye san o san an bɛ sensibilisation kɛ ka kuma walasa mɔgɔw bɛ se ka bɔ a kalama cogo min na depuis mai kalo tile 10 n'o kun ye farafinna journée ye drépanocytose kan an ye communication ba kɛ an yɛrɛ jɛɲɔgɔn minnu bɛ sous région na u bɛɛ farala an kan ka dɛmɛ walasa mɔgɔ wɛrɛw bɛ se ka bɔ a kalama bi an nakun yan o ye halisa ka dɔ fara a kan parce que ni coronavirus min n'a donna ɲɔgɔn na a kɛra sababu ye an bɛ se ka lajɛ fɛn fɛn kɛ o si tɛ se ka kɛ ani formation fɛn fɛn n'an bɛ se ka kɛ o si tɛ se ka kɛ an bɛ se ka min kɛ o ye ka kuma halisa mɔgɔw ka t'u dépister walasa mɔgɔ caman ka se ka tanga bana in ma parce que bana in ye ni i t'a dɔn ni cɛ ni muso furula n'aw t'a dɔn aw bɛ se ka den sɔrɔ ni den min dun sɔrɔla a ka ɲɛnamaya bɛ farati la. Depuis wagati la k'a daminɛ san 2008 ni diɲɛseleke 4 tɔn n'a bɛ fɔ o ma organisation mondiale de la santé kɛnɛya tɔn n'u ye bana in yɛrɛ matarafa k'a kɛ ko problème de santé publique don bana jugu dɔ mɔgɔw k'u hakili to a la depuis o tɛmɛnen kɔfɛ san 2010 Mali gouvernement ani Mali teriw n'o ye gouvernement Prince de Monaco ye ani fondation dɔ bɛ yen ɲɔgɔn dɛmɛ tɔn dɔ bɛ yen n'a fɔ ma fondation Pierre Fabre olu ye centre ba dɔ jɔ Mali la centre min ɲɔgɔnna tɛ Afrique si n'a bɛ fɔ ma centre de référence donc centre de recherche de lutte contre la drépanocytose wa maa kalanenbaw de bɛ o dɔgɔtɔrɔso in na minnu ye bana in prise en charge dege donc o centre in de b'an fɛ yan ka b'o la an ye plan dɔ fana kɛ an ni direction générale de la santé n'a tun bɛ fɔ a ma fɔlɔ la ko direction nationale de la santé pour que bana in bɛ se ka kunbɛn cogo min parce que bana furakɛ ye fɛn dɔ ye mais bana in fana ye min ye comme a bɛ bɔ bangebagaw de la kunbɛli cogo b'a la an yɛrɛ ka baara bɛɛ bolo dalen don ka sa k'a lajɛ comment est-ce que an bɛ se ka éviter bana in ka se denw ma donc pour que a ka éviter bana in ka se denw ma fo ni mɔgɔw taara a lajɛ k'a lajɛ ni bana in taamasiyɛn t'u la dɛ ni bana taamasiyɛn bɛ mɔgɔ minnu na olu b'a kɛ cogo bɛɛ pour que u kana furu ɲɔgɔn ma parce que n'u furula ɲɔgɔn ma a bɛ se ka kɛ sababu ye ka se den ma ani n'a sera den min fana ma an t'a dɔn n'a sɔrɔ a taamasiyɛnw bɛ mɔgɔ min na n'u furula ɲɔgɔn ma a fɔ ma diagnostic précoce den minnu bɛ bange ka taa olu joli sɛgɛsɛgɛ joona k'a lajɛ n'a sɔrɔ bana in b'u la parce que ni joli sɛgɛsɛgɛ joona o bɛ kɛ sababu ye furakɛliw bɛ se ka boloda min ma kɛ bana in a tɛ fiɲɛ lase u ka diɲɛlatigɛ la kosɛbɛ denmisɛnninw ka diɲɛlatigɛ la u bɛ se ka kɔrɔbɔ n'a ye an b'u furakɛ u bɛ vie normalement fɔlɔ la a tun bɛ fɔ yɛrɛ ko mɔgɔ minnu don u tɛ san 5 sɔrɔ dɔw b'a fɔ u tɛ san 25 sɔrɔ sisan drépanocytaires minnu b'an mara dɔw ka ca ni 40 ans ye 50 ans b'a la hali 60 ans b'a la donc o baara bolo dalen don an fɛ yan ko ɲuman centre in ka laɲiniba yɛrɛ ye min ye n'a bɛ fɔ a ma an ka mission o ye ka a kɛ parce que mɔgɔ minnu bɛ nin bana in dɔn dɔgɔtɔrɔ kunda yɛrɛ a ka dɔgɔn donc ka dɔgɔtɔrɔw former a bana na pour que banabaatɔ ninnu mana se yɔrɔ yɔrɔ o de kama bi an bɛ CSRF la k'a kɛra centre de recherche de lutte contre la drépanocytose anw bara o a kɛra CSRF ye o a kɛra CESCOM ye o an bɛ ka baaraw boloda pour que ka Mali dɔgɔtɔrɔw former d'ailleurs diplôme dɔ yɛrɛ bɛ Mali la sisan n'a bɛ fɔ o ma de drépanocytose mun na ko a bɛ k'an dɛmɛ o la an bɛ ka mɔgɔw former hali sous région mɔgɔw Afrique mɔgɔ wɛrɛw bɛ na k'u former bana in na donc o baara bolo dalen don donc an bɛ recherche fana kɛ ɲinini fana bɛ ka kɛ bana ninnu na k'a lajɛ pour que an bɛ se ka bana in ninnu ka qualité de vie améliorer cogo min fɛn sabanan ye min ye a fɔ ma communication pour le changement de comportement favorable o changement de comportement in o aw minnu yɛrɛ bɛ presse la aw b'an dɛmɛ o la kosɛbɛ a fɔ nin ma communication i n'a fɔ an bɛ ka min kɛ sisan ka bana in k'a kɛ cogo la walasa mɔgɔw k'a dɔn bana in ye min ye bana in bɛ kunbɛn cogo di bana in bɛ furakɛ cogo di a bɛ furakɛ min donc o communication n'o fɛnw bɛ sen na o bɛɛ de bolo dalen don centre in fɛ o de y'an ka mission ye
ni 12e édition an y'a bon yɛrɛ la ka na kɛ CCRF de la commune 3 la an y'a kɛ CCRF de la commune 3 la parce que comme n y'a f'i ye cogo min an bɛ ka baara de boloda centre de recherche de lutte contre la dépendance au CRLD kelen tɛ se ka nin baara in kɛ parce que san o san mɔgɔ banabaatɔ fara dama min bɛ fara an ka banabaatɔw kan a bɛ maa 1000 bɔ an bɛ plus de mɔgɔ 102 la bi an b'o de suivre régulièrement olu ka dossier b'an bolo donc an ka laɲini ye mun ye centre de santé de référence fɛn fɛn bɛ Bamakɔ yan an bolo bɛ ɲɔgɔn bolo an ye fɛn in fêté yan commune 3 la bi an bɛ baara wɛrɛ boloda walasi banabaatɔ minnu bɛ du kɔnɔna fan bɛɛ fɛ n'u ka crise wulila u ka se ka taa dɔgɔtɔrɔso la centre de santé de référence la min gɛrɛlen d'u la don nataw la hali CESCOM la u bɛ se ka lajɛ yɔrɔ min parce que caman bɛ yen u bɛ taaɲa dɔgɔtɔrɔso wɛrɛw la k'a sababu kɛ dɔgɔtɔrɔ t'o yɔrɔ ninnu na minnu bɛ bana in dɔn minnu bɛ bana in furakɛli cogo dɔn. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ an ka bi kɛnɛya jamukan kun bɛ ka boli fɛn min kan o de bɛ tali kɛ don kɛrɛnkɛrɛnnen min n'u sugandira ka ɲɛsin drépanocytose n'o ye jelici bana ye o kɛlɛli ma a kɛra ka bɛn ni juin kalo tile 19 ye san 2020 hakili la ne ni aw an ye faamuyali caman sɔrɔ aw ni ce aw ka ɲɛmadali la a k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ ni kɛnɛya jamukan wɛrɛ ye.